À sa conscience. Kenya jamana ka kiritigɛsoba ye William Ruto ka sebaya sɛbɛntiya jamana ɲɛmɔgɔya kalafili la. U ma sɔn a fadenma Raila Odinga ani mɔgɔ wɛrɛ minnu tun ko ko kalafili min kɛra utu kalo ma kɛ tiɲɛ kɔnɔna la. Ruto a bɛna i kale ka siyɛn kɛ dɔgɔkun wɛrɛ. Chine jamana la, a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 21 minnu fagara dugukolo yɛrɛyɛrɛ ni ale kɛra Sichuan tɛnɛndon. Pakistan jamana fanga ɲɛmɔgɔ Shahbaz Sharif tagara tɛnɛndon Shahdadkot ni jizon kɔni fanga bonyana ye kosɛbɛ ni a bɛ Sindh mara la. A ye mɔgɔ minnu sigiyɔrɔ bila, a ye sɛki d'u ma ani minnu fana somɔgɔw ntanyana nin senfɛ. Grande-Bretagne parti conservateur ɲɛmɔgɔw ye Liz Truss sugandi ka kɛ bɛrɛbɛrɛtɔn o ɲɛmɔgɔ ye ka bila Boris Johnson nɔ la. Afghanistan, Irisi jamana ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ fila fagara tɛnɛndon ani ka mɔgɔ caman jogi. Kabul polisiw ko yɛrɛfagasu dɔ o de ye nin waleya in kɛ, nka a fagara a senfɛ. A fagara talibanw ka lakana tigilamɔgɔw fɛ lasigiso da la.